abarkala ye u ka kɛnɛ baasi foyi tɛ yen alhamdulilayi bɛɛ lajɛlen bi alhamdulilayi kɔrɔmɔrɔ bɛɛ b'i fo a diyara n ye k'i ɲininkali kɛ tabarika ka laban ka dugawu k'i ye cɛ ko ka laban ka dugawu ɲini fɛ n b'a k'u ye awɔ ala k'u ta labi an bɛɛ lajɛlen ya masha Allah inshallah i y'a fɔ cogo min na awɔ an tun donna jamana kɔnɔ kosɛbɛ k'a daminɛ Kayiba Jabate an ka cɛkɔrɔba Ami Ɲang kosɛbɛ ani Kayi gouverneur cɛ kɔrɔmɔrɔ u y'an bisimila alhamdulilayi maaya ni malidenya kɔnɔ tabarikala k'an kunsi ɲoro ma o ye kɔrɔlen ye ka taa i k'a dɔn kaba jakitela la awɔ ka taa talilakaw fɛ yen awɔ ka taa i k'a dɔn min ye an karamɔgɔ Buye fɛ yen awɔ kɔrɔmɔrɔ ani ɲoro gouverneur Aha. k'an bisimila cɛ ka laban ka dugawu kɛ jamana ye k'a fɔ k'an ka dugawu kɛ i k'a dɔn jamana fana ye taama jara ka taa i k'a dɔn Wagadu Nara gouverneur a n'a ka jamakulu ayiwa kɔrɔmɔrɔ ni sigida maa bɛɛ lajɛlen k'u ka foli f'i ye a diyara n ye ka laban k'u ye foli fana kɛ i ye awɔ ka dugawu kɛ ka laban ka dugawu ɲini fɛ ne yɛrɛ b'u fo siɲɛ ba kelen k'u fo kanuya foli la n'Ala k'u sɔnna foli ka da ala kanu o foli la sabu ala kama kanu nimisa t'o la kɔrɔmɔrɔ ala taama kana an n'u filanan nimisa awɔ an y'o daminɛ Segu ahan ka Segu fana kɛ barikala Segukaw bɔra ka caya n'o bɛ yen kosɛbɛ ka laban k'a fɔ k'i fo a diyara n ye ani ka renouveau ni ka laban ka dugawu kan ye ka dugawu ɲini an fɛ a dabɔra o ka kama taa i k'a dɔn Miɲankala faaba la ahan yen fana de kɛra jamako da ye alhamdulilayi jamakulu bɔra ka i k'a dɔn CNT mɔgɔw kunbɛn a barikala k'u ye lamɛn ni ka laban ka ɲininkali kɛ mali de ye nin ye o ka faamu caman sɔrɔ dɛ nin de ye mali ye dugutigi bulon ka se i k'a dɔn Kucala a jamanatigilakaw Wataralakaw Sigi Watara fɛ yen ka taa ninnu bɛɛ lajɛlen fɛ yen kɔrɔmɔrɔ n'i k'a dɔn jamana ɲɛmɔgɔw ka hakilina an'u ka kuma ye a barikala ye ka taa Sikaso Tarawelelakaw k'an bisimila ka laban ka na Sikaso gouvernorat kɔnɔ jama ka bɔ ka caya ka CNT mɔgɔw lamɛn ka laban ka ɲininkali kɛ ka faamuya sɔrɔ nin de ye mali ye ka bisimila minɛ Buguni ka taama kun filanan kuncɛ ye tabarikala Jakitelakaw ka dugutigi bulonw ka foli kɛ ka laban ka dugawu kɛ ka dugawu ɲini k'a dɔn jamana fɛ Keba bɛ yen wa Général Keba a bɛ yan Mali gouverneur bɛɛ tun bɛ yan olu ni Asimu tun bɛ coup de tête la tête en tête tɛ dɛ coup de tête o ma kɔrɔ dakuruɲɛ kelen Mali région bɛɛ ko ka foliba d'i ma a diyara ne ye ka laban ka wasaba yira k'u nisɔn ka di bi kosɛbɛ k'a sababu kɛ renouveau ka kɛtaw baara kɛtaw kunnafoni dicogo ani ka wuli ka taa tugu CNT mɔgɔw ka kibaruya bɛɛ ɲini a bɛɛ bɛ kunnafoni ko in ko fɔ lase a k'a kɛra wasaba ye a bɛɛ de bɛ kunnafoni ko in ko fɔ m'a fɔ ten Mankutu kɔnɔ n ko groupe renouveau ma dɔwɛrɛ fɔ kunnafoni baara kɛcogo kura a n'a dicogo ɲuman a banna o ye ko gɛlɛn ye aw tɛ gɛlɛma ye n ka taa kɛnɛ kan dɛ mais ko selon les ditons ko dévier mɔgɔ k'aw ka jija k'a ka taa Nara dɛ ala kana haramu don an ni Nara cɛ an vieux mɔgɔw Ɲame Sumare k'a bɛna invité k'aw bɛ taa Nara on sera accompagné des jeunes mɔgɔw aussi an bɛ jɛ ka taa ɲɔgɔn fɛ ka taa an sigi Jakarija kɛnɛ kelen kan ye o kumana Narakaw n'an bɔ ɲɔgɔn na o don baasi tɛ Kabi Maki Sanogo a kɛra i k'a dɔn fama ye nka hɛrɛ fama don alhamdulilayi kɔrɔmɔrɔ k'a dɔn an lamɛnbaaw n'an lajɛbaaw ka ca kosɛbɛ Mali kɔnɔ a n'a kɔ kan an b'u fo k'u tanu k'u barikada min n'o bɛ tali kɛ dugawu ye y'a fɔ cogo min na jamana in sinsinbereba bɔ u ye maa ɲɛmaa minnu n'o ye diinɛ ɲɛmaaw ye maa minnu n'olu ye k'a dɔn k'a fɔ laadala ko tigilamaaw ye n'u bɛɛ lajɛlen ko kelen pewu Mali sugu jumɛn ko don Mali min bɛ baara tiɲɛ kan Mali min bɛ k'a dɔn k'a fɔ waleya tiɲɛ kan Mali min bɛ yen ni bɛɛ lajɛlen bɛ jamana tɔnɔ ye ne ka jɛ i ka tɔnɔ kɔ kɔrɔmɔrɔ k'o de kun gɛlɛyaba bɛ an ka jamanadenw na wa kɛlɛ kun y'o de ye kɛlɛ sera soforo kun na Moriba Yasa k'i den kɛrɛfɛ fɔlɔ u ka dɔgɔ Moriba Yasa dɔnna ninnu olu k'u den kɛrɛfɛ u k'u da gulobaranin sigi kɛlɛ sera soforo kun na a banna awɔ Yasa tɛ fɛn ɲani na bi a ka dɔgɔ dɛ Yasa yɛrɛ b'a yɛrɛ ɲini na a ka dɔgɔ wa maakɔrɔ ni dɔnnibaaw ni ɲɛnatigɛw ani k'a dɔn anw masaw to an jigi kɔrɔ ka Jabaru masa ka sebaaya far'o kan Mali bɛ bɔ a banna wallahi Mali bɛ bɔ wa i b'a dɔn taama o taama kulusi b'a la kulusi ye mun ye jateminɛ ko ni minnu bɛ yen kɔrɔ n'i ye nin dugutigi bulon nin diinɛ ɲɛmaaw bɛɛ ka fɔta ye u ma dɔwɛrɛ fɔ dɛ u ko Mali marabaa kuraw k'u bɛ sira min kan a banna u kana sira in bila u kana kɔmasegi boloda a banna u kana i k'a dɔn k'a fɔ siran kɛ u dala ye k'olu ka danaya n'i ka dugawu b'u ye Segu ɲɛnatigɛ ni dɔnnibaaw ni maakɔrɔw olu ye alikuranɛ de k'u seere ye ka Jabaru masa kɛ u jigi ye wa caman ta ka ca ka tila k'a fɔ
ko sira jɛlen min don n'u ma bila fiyewu kana tamakiya siga t'a la ko caman bɛ na o bɛ taa dɛ siga t'a la dɛ min ye i k'a dɔn galama ye bi m'a bila fɛnkolo joli la wallahi bi m'a bila fɛnkolo joli la nka an bɛ kangari min da n'i sɔmina ko fɛn min bɛ sɔn k'i kunu kana to a k'i nɛmu kana to a k'i nɛmu n'a y'i nɛmu taali man da dɛ a dɔ la o kuma janjo an bɛ i k'a dɔn o taama sira ani i k'a dɔn dugu minnu taamana u fɛ an b'a maaw bɛɛ lajɛlen fo u ka kanubaaya min taara k'an sɛgɛrɛ a kɛra ala ɲɛna ala kan'u nimisa ala ka kanu to minnu y'a kanu an ɲɛ ka kɛ naani ala kana haramu don an n'u cɛ nin sanga in na anw yɛrɛ b'u fo siɲɛ ba kelen kanuya foli la ala kama kanu nimisa t'a la ala kana n'o si nimisa ko ka bɛn n'u sigiyɔrɔ cogoya ye k'u bɛɛ ni ɲankuma i k'a dɔn an t'an kanubaa bɛɛ dɔn an bɛ min dɔn an tɛ min dɔn ala an man ni minnu ye an bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'u barika da an ka latigɛ la kɔni o de b'an ka latigɛ taa ɲɛ o kumana an b'u bɛɛ lajɛlen barika da faso kɔnɔ ani faso kɔ ka tuma sera tuma min sera o de ye kunnafoni tuma ye n'ale sera anw b'an wasa don fasiri sɛbɛnw kɔnɔ kumaw la janjo masa o kumana o kɔnɔ kuma kelen kelen olu sugandira tiganikuru na kumaba ti ban naso fila masa min ye bidon jira n'an kanubaw la anw tɛ se ka kɛnɛ sigi n'an ma masaba in barika da n'an ye jabaru masa barika da kɛnɛ min kan arasulu bɛ waleɲuman dɔ k'a tanu k'a barika da nɛɛma ni kisi b'a ma ala k'o jidi a kan anw masa an tɛ ɲina anw bɛ dugawu k'u ye foli ni tanu ni barika da ni waleɲuman dɔ tɛmɛnen kɔ hali bisa ala k'u bolo kansiw jɛ an kɔrɔ ka banakɔrɔw basi ka jidi kɛ lafiyaw la an tɛ fɛ foyi k'u sɔrɔ tumi b'u tɔɔrɔ o kumana minnu bɛ tiɲɛ so olu n'an ka banbaatɔ tɔw bɛɛ lajɛlen ala ka badabada dari nɔgɔyaw ye k'an yɛrɛw ɲɛ k'an ta don kɔnɔ k'an ni diɲɛ fara ko ɲa janjo masa ko kanubaa jama ka bisimila faso kɔnɔ ani faso kɔ kan tulo ɲɛgɛlɛ jɔko ɲuman ni ɲamada ko ɲuman ala k'a nɔgɔyaw ye a lase ko ɲuman ala ko nɔgɔya an ye an ka ŋanaw bɛ i k'a dɔn dibi la k'a mabɛn k'a cari o y'u ka baara ye ala ko nɔgɔya olu fana ye ka ɲɛmaaya so bɛɛ lajɛlen fo an kɔlɔsibaa n'o ye i k'a dɔn sécurité renforcée ye kɛfa sangare bulonbulonmugu kuwale n'an y'ale fo ka maaw bisimila ni ka taa siraw jira u la anw ka dogodogo ɲɛw ni ɲinɛ dingɛw ni surugu dingɛw k'a bɛɛ lajɛlen walawala n'i ye madamu kuyate awa keita gafure ye ko ani ɲankuma k'an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ barika da k'a f'i yɛrɛ ye ko siribe maya ni denmisɛnw ka kɛnɛ kɔni maya ni denmisɛnninw ka kɛnɛ ne hamina ko belebele de ye denbaya ye fɔlɔ e ka hami jara la de hakili bamanankaw dun tɔɔrɔ t'u la hami ni denmisɛnninw ani n yɛrɛ dakawule Nostradamus a bɛ yen ko k'a ka ci fɔ e ni maatɔ bɛɛ ko Yesu sen t'a la a Yesu kɔni sen t'a la a y'u écarté complètement an bɛ ka ku min labɛn Yesu kama cɛ a bɛna faamu dɛ Bakariso ye kangari da Yesu ye dɛ an bɛna min kɛ anw laban de bɛna bayini ta otage la ka taa bila Bangoni Sanugula la wa ne de y'a fɔ n bala o commandant de zone ye k'o bɛɛ lajɛlen labɛnw sabati a fɔ Yesu ka diɲɛ wuli a banna dɛ an tɛ fɛn fɔ maa ye o ni Nostra bɛ baara min na awɔ ala Yesu bɛ tila k'a ŋunuma i nɔfɛ yan tabarikala i sigi k'a lajɛ o kumana Bakariso ka bolongoni sina yɔrɔ tile bɛ fɛ ka bɔ yen dɛ an bɛ bayini ta otage la dɛ Yesu i labɛn sa dɛ n'a ma ɲɛ k'a kɛra ten siga t'a la ne jɔyɔrɔ min ka dɔgɔya nin ko la a duga fɛrɛ min labɛnlen don nin ye min bɛ se ka f'i ye min ti f'i ye ni Nostra bɛ ɲɔgɔn an bɛ ɲɔgɔn ye ɲɔgɔn rencontre la dama non on est en train de planifier a tɛ sɔn dɛ a tɛ sɔn dɛ n'a fɔ Yesu k'a k'a farati a k'a kɔlɔsi Sidibe o kuma minɛ marhaba Kɔrɔbɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ min ye y'a fɔ cogo min na kibaruyaw ni kunnafoniya kuma selen nin ye lajɛbaw ni lamɛnbaw k'a f'u ye k'u bɛɛ lajɛlen k'u bisimila min ye fasiri ye an t'a ko bila dagirinda la an bɛ taama i k'a dɔn k'a fɔ min ye indépendant olu ka bi bɔ i k'a dɔn min n'o bɛ tali kɛsɛbɛ a bɔ ko 5,000 500 ani k'a dɔn 15 min kɛra bi araba yɛrɛ la kalo tile 27 Kɔrɔbɔrɔ min b'an ka jamana o kumana a sariya kisɛ kunba an k'a fɔ ni o ye i k'a dɔn jamana yɛrɛ jɔsenba n'a bɛ f'a ma ko constitution kulu min ni danaya dara olu kan walasa u ka se ka nin constitution kura ne ka sigi sen kan o ko u ye baaraw ni ka olu daminɛ pasiri maa min ni ale kɛn bɛ ka kalimu ta o de ye Musa Sayon Kamara ye a ko dɔgɔkun 2 danaya dalen kɔ nin commission maaw kan n'o ye commission de rédaction de la nouvelle constitution ye o ko u kɔni ye baaraw ni ka olu daminɛ maa minnu n'olu ye fɛɛrɛtɔ maa ɲɛmaw ye n'o ye politique tɔnw ye kɔrɔ k'u ye u wele o kɔ a ɲɔgɔn ye kɛyɔrɔ min n'u b'a fɔ ma ko CICB walasa ka taa i k'a dɔn bonya da u kan ka laban ni ka kumana hakilinaw ni hamina minnu ni u talen don ni k'olu bɛɛ lajɛlen perepere-latigɛ ni ka o di parce que i b'a ye kanto n'o ye Musa Sayon Kamara ye a ko commission min ni o ye nin maa kofɔlen ninnu ye ni u sigira juillet kalo tile 12 k'a dɔn san 2022 a ɲɛma n'o bi i k'a dɔn an karamɔgɔ Fuseni Samake ni k'ale kofɔ o ko a kun ye i k'a dɔn lajɛrɛ dɔ o ma ɲɛmaya ni ka o minɛ kunungo Bamakɔ a CICB o kɔnɔna na parce que i b'a ye kanto k'a fɔ sigi kun ti dɔwɛrɛ ye min n'o bi fɛɛrɛtɔnw kofɔ
politiki tɔn u ka hakilina n'u ka hamina u bɛ se k'a ta i k'a dɔn bala cogo min na ani walasa min ye nin hakilina ninnu ye n'o ye kunnafoniyaw ye a bɛ se ka sigi sen kan cogo min na o kuma ko commission a ye nin baara in ne ka a datigɛ k'a dabɔ kɛ o ye parce que b'a ko commission maa ɲɛma n'o bɛ Fuseni i k'a dɔn Samake ko fɔ a y'a jira k'a fɔ ko constitution min n'a ko bɛ sen na bi k'a ka dɔn k'a fɔ ko min ye a baara ye mɔɔw k'a lajɛ hakili la u k'a faamu hakili la ko ça signifie qu'on va changer de constitution et non changer la constitution. Écrire une nouvelle constitution signifie qu'on va changer de constitution. Changer de constitution. Et non changer la constitution. C'est comme si ça allait changer la constitution, c'est comme amener la constitution de la BPU. Mais Nimbina Ninkura est fier. K'a sɔrɔ kɔrɔlen k'a kɛ hakilinaw ta ye k'a sɔrɔ Bamake kɔrɔlen na k'a bɛna bɔ constitution ko la k'a fɔ ko constitution tɛ yen o fɛn tɛ dɛ constitution kura min bɛna sigi sen kan malidenw ka hakilina constitution fo mɔgɔw k'a faamu k'a bila o minɛ kɔnɔ an y'a faamu sisan n'o tɛ a kun feerekɛra tubabukan tubabukan kuma ka ca mun nagaraba ka don ça signifie de changer des constitutions et non changer la constitution denilla o na tabe isugu ko se kurule bi bo France ko ni ya datu adatu duro ka singa ke oye ko la mazuro jatien do ngata bro ikaro ko ni sigi nsemve min ye ka dɔn politiki tɔn ye i b'a dɔn olu ka fɔta ka ca u ka i k'a dɔn ɲininta ka ca u ka hakilina o ka ca o de kama o kumana ko i k'a dɔn k'a fɔ kuma dira u ma ko min ye i k'a dɔn a ko ye ko presema k'a kɔ dɛ bawo Fuseni Samake y'a yira k'a fɔ min n'o bɛ taa hakilina na jamanaden bɛɛ bɛ se k'i yɛrɛ y'a kɔnɔ cogo min na ko jamana marabaw minnu ni u ye u sugandi u y'o de danaya da olu kan aw ye taa nin baara in kɛ a ka kɛ k'a dɔn danaya kɔnɔ a ka kɛ ladiriya kɔnɔ wa ye k'a dɔn jamanadenw ni ka olu lamɛn o ko n'a sɔrɔ kalo tile i k'a dɔn 29 o kun sugandilen don ko kumana min ye politiki tɔn ye olu ka kibaruyaw n'u ka hakilina dili k'a bi dan o ma rorokuw ye i k'a dɔn k'a fɔ ni ka a don k'a mɔɔnɔ bɔ ka laban ka dɔgɔkun kelen bonyango ni k'o bɛɛ lajɛlen di k'a dɔn k'a fɔ parti politigiw ma yanni a ka kɛ kuma caman ye yanni a ka kɛ i k'a dɔn k'a fɔ an b'a la an t'a la k'a fɔ bɔlɔlɔw sanfɛ aw y'aw ka hakililaw n'aw ka haminaw ni k'olu fara ɲɔgɔn kan a y'a kɛ gafo ye ka nana ye yanni kalo tile 8 cɛ fo utu kalo tile 8 waati bɛɛ b'aw bolo a y'aw ka waati bɛɛ ta ka jamanadenw kɛlen seere dɛ n'i bɛ dagwɛlɛ bi i b'a bini k'a tɔn koyokoyo n'a tɔ ma koyokoyo a b'a f'i ye ko filani bin don dɛ an ka taa o de y'a to i k'a dɔn ko min bɛ tali kɛ nin ko in na parce que b'a ko kuma ko yɔrɔ bɛɛ lajɛlen dɔw ye u yɛrɛ y'a kɔnɔ dɔw ye ŋɛɲɛ ɲimi k'a fɔ a ti bɛɛ ko nin ye waleya min ni k'a dɔn k'a fɔ an bɛ ka bɔ jɛmu fanga kɔnɔ waleya don min ni i k'a dɔn k'a fɔ olu t'u yɛrɛ ye a kɔnɔ k'u ye kuma sɛbɛkɔrɔndan ye nko n'a ta bɛɛ lajɛlen commission min ni olu sigilen don walasa k'an ka jamana a sariyakisɛ kura n'o bɛ i k'a dɔn k'a fɔ jamana sariya sunba kura ni k'o sigi sen kan k'u ye ninnu bɛɛ lajɛlen lamɛn parce que b'a ko min bɛ tali kɛ commission in kɔnɔna na jɛkulu min n'u k'a ma ko AFD n'ale yɛrɛ bɛ i k'a dɔn k'a fɔ ARP o kɔnɔna na o b'i yɛrɛ sɔrɔ cadre d'échange pour une transition réussie k'o kumana o bɛ u yɛrɛ ye o kɔnɔ et que il préfère une révision de constitution mais pourquoi ne pas quitter c'est-à-dire dans les jeux des mots mais je vous avoue que français kuma ka ca o de ye n b'a la mais réviser o et peut-être je ne sais pas amender ou bien je ne sais même quoi dire mais en réalité changer le grand temps ani changer là-haut an ka bɔ nanzara kan nangaraba kan ko ma yɛlɛma ko ninnu dɛ an ka bɔ o de kɔnɔ tiɲɛ yɛrɛ la réviseli wo amandeli wo a tɔgɔ bɔra n kɔnɔ je ne sais même quoi dire c'est-à-dire bayɛlɛma wo a bɛɛ laban ye mun ye de a bɛ constitution kelen in kɔnɔ ko don wa jamanadenw de k'olu bɔ a la mun ka ɲi k'o don a la o kumana ko n'a ta bɛɛ i k'a dɔn ko dɔw bɛ yen ko nous rejetons la rédaction d'une nouvelle constitution ko k'a sabu kɛ mun ye o k'a kuma ti nin ye i k'a dɔn k'a kɛ kuma waati tɛ nin ye Musa Boze Kone o k'ale ye AFD i k'a dɔn olu ka lasigiden ye o k'ale y'o kɔrɔfɔ ni ka i sinsin o kan ngo n'a ta bɛɛ lajɛlen kɔrɔbɔrɔ ko kulu wɛrɛw bɛ yen n'olu ye yɛrɛ ye a hakilina kɔnɔ i n'a fɔ APR MPM COFOP ADP Maliba olu ko k'olu ka ye la nin de ye kuma ye kuma man kan ka pan i k'a dɔn waati la waati min ni
ka jamana yɛrɛ i k'a dɔn gɛlɛya o gɛlɛya bɛ a la k'a bɛɛ lajɛlen ka sigi sen kan Abdoulaye Sy a k'ale ko fɔ kuma ɲɛmaa ye olu y'a kanu k'a fɔ ko kura di min ye président i k'a dɔn k'a fɔ ani vice président dɔ u ka se ka sigi sen kan min mi i k'a dɔn k'a fɔ a ka baaraw olu bila maakɔrɔw ka fara ɲɔgɔn kan na u k'a ma ko conseil de sage walasa ka wasabulon ni ka i k'a dɔn o baaraw ni k'olu sigi sen kan olu dɛmɛ u ko kunkanko kibara o la o n'a ta bɛɛ lajɛlen commission n'o bi tali kɛ Fuseni Samake n'a ka cɛdenw minnu n'olu ye maa hakili feerelenw ye a kɔnɔ olu bi jamana ye a kalansiraw ni k'a dɔn ko kuma ko i k'a dɔn k'a fɔ ni waati min n'o sugandira k'a di politigimɔgɔw ma n'u ko k'o ka dɔgɔ o kumana ko waati k'a mɔnɔbɔlen filɛ an bi bɔ i k'a dɔn kalo tile 29 na n'o tun bi bɛn juma nata in ma dankun bɛ sigi aw ka proposition minɛni na nka an bi dɔgɔkun kelen di aw ma fo kalo tile 8 utu kalo aw y'aw ka hakilinaw k'u digana aw y'aw ka haminaw k'olu digana olu bɛɛ lajɛlen bi ta bala cogo min na baara bɛ na kɛ ni u ye parce que b'a ko n'a ta bɛɛ lajɛlen ko yala yɛrɛmara kafo ko ɲinɛ kɛra u kɔ o kumana ngo min bi tali kɛ Fuseni Samake la a ko fiyewu o ko baaraw k'olu sigira sen kan ka ban yɛrɛmara kafo u bɛna wele ko baaraw yɛrɛ bi daminɛ ka bɛn utu kalo nata tile 2 o ma région olu tila k'a dɔn sigidaw la minnu n'u bɛna n'an lasɔrɔ sigiyɔrɔ 5 Bonyango Kayi a n'a marabolo taw i k'a dɔn Kayi Ɲoro olu ni k'a dɔn Kitakaw bi ɲɔgɔn sɔrɔ Kayi Segu ani i k'a dɔn a kɛrɛfɛ dugu olu bi ɲɔgɔn sɔrɔ Segukaw fɛ yen Moti a n'a makafo olu bi ɲɔgɔn sɔrɔ Moti min ye Gawo ye olu n'a i k'a dɔn a marakafo olu bi ɲɔgɔn sɔrɔ Gawokaw fɛ yen Bamakɔ district olu bi na ɲɔgɔn sɔrɔ i k'a dɔn Bamakɔ ya ka bɔ i k'a dɔn k'a fɔ Joyila ani i k'a dɔn Kulukɔrɔ ni i k'a dɔn Buguni n'a ɲɔgɔnnaw olu bi ɲɔgɔn sɔrɔ ya o kuma k'a fɔ ko baara in bi kɛ ko dɔ ka to kɔ k'o kuma tɛ a la min kɔni jɛlen don min ye kibaruyaw la jɛlen o de ye k'a fɔ politigimɔgɔw bi mɛn fɛn o fɛn na waati sumana k'a di u ma kalo tile 29 a bɔra o la a kɛra kalo tile 8 kalo kura u ko ka na n'u ka proposition n'u ka hakilinaw walasa a ka don i k'a dɔn jamana sabara sen kura min n'o ye jamana sariya sunba kura min kan ka sigi sen kan a baaraw ka sigi i k'a dɔn sen kan u k'u yɛrɛ y'a kɔnɔ indépendant Musa Sayon Kamara ka fasiri don hali n'u ye nin bila fɔ utukalo le 30 la dɔw b'a fɔ k'olu ma labɛn sabu maa bɛɛ ko bɛ maa min ye dɔɔnin t'o fa koyi parti politique sago de tɛ sɔrɔ an t'u sen bɔ an ka jamana ko in na an ka baara kɛ o fana ka gɛlɛn sa dɛ a man gɛlɛn dɛ parti tɛ a dama ko wɛrɛ ye aw t'a dama ko wɛrɛ o jamanadenw de ye jamana parti ye nka ka taa tɔnin dɔ sigi ko an bɛ jamana ni da dingɛnin da la o tɛ parti ye dɛ u sago t'i sɔrɔ a ka gɛlɛn kɔni janjo masa o kuma kelen don i k'a dɔn k'a fɔ ko min ye i k'a dɔn maa sugandi ye maa sugandi fɛɛrɛtɔnw tɔgɔ la u ka t'u jɔyɔrɔ fa i k'a dɔn kalata jɛkulu kelen kɔnɔna la ko fɛɛrɛtɔnw bɛ bisi basa la ani ɲɔgɔn sama fana u sago de t'i sɔrɔ diɲɛ fara lahara kan hali ni ye diɲɛ da dɔw ma b'aw k'i ka lahara fara a kan i m'a faamu wa donc an ka dɔw to yen k'an ka baara kɛ jamana bɛ yɔrɔ min na bisi basa kun tɛ o a n'a koba kundaw ni gwangari kanfɔ ni burugosi kanfɔ an tɛmɛ n'o waati kan i y'a faamu baara ka kɛ tiɲɛ ka fɔ an ka taa an bɛ mɔgɔw b'o dɔrɔn de la a tɔ ninnu ka to yen u ka to yen a tɛ foyi tiɲɛ o tɛ foyi janjo masa o kumana ko min ye i k'a dɔn kalata jɛkulu kelen ko i k'a dɔn autorité indépendante de la gestion des élections o jɛkulu kelen min n'o bɛna sigi a fɔra ko fɛɛrɛtɔnw ko bɛɛ k'i ka jɔyɔrɔ faba o sugandi u dɛsɛ b'o la bi k'o kɛ ɲɔgɔn sama ani k'a dɔn furufara baaraw ye ko politigimaaw kɔni bɛ i k'a dɔn taa ka segin na o ko kunna u dɛsɛlen ka ɲɛ sɔrɔ o ko la ko a bɛna wajibiya minisiri de k'a ka paara kɛ ka taa ɲɛfɛ a kana jɔ ka ninnu lamɛn Umaru Koyita ale ka fasiri ye nin an y'a bɔ Soir de Bamako kɔnɔ Soir de Bamako u ko fɛn min ye k'a dɔn bolomadali o kɛra jamana maa ɲɛmaw fɛ min ye jɛkulu kelen ye o ka sigi ka kalata koɲɛw ɲɛnabɔ n'o ye k'a dɔn kalata ko ɲɛnabɔ jɛkulu kelen ye nka fɛɛrɛtɔ bɛɛ ka jɔyɔrɔ faba b'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ o kumana yaasa i k'a dɔn an bɛ taa sira min kan n'o ye furancɛ fanga ye o bɛ se ka taa dagun kalataw la ni ka jamana segin a cogo kɔrɔ la ko a senna ka teli kojugu bi an bɛ yɔrɔ min ko bi i b'a ye k'a fɔ k'a tɛ samasamani ani k'a dɔn koba kundaw ni senfofo kun bɔ ayiwa min ye i k'a dɔn maa ɲɛmaa minnu bɛ fɛɛrɛtɔw ɲɛmaaya la k'a jir'u la bɛɛ k'i ka maa sugandi i k'a dɔn min bɛ t'i jɔyɔrɔ fa nin kulu kɔnɔ u dɛsɛlen don k'o kɛ o ko kɛ bɛ ɲɔgɔn sama ye ayiwa i b'a ye k'a fɔ ko waati min jamana bɛ senfa firifiri la k'i kunda i k'a dɔn jamana a seginne a cogo kɔrɔ la min ye i k'a dɔn furancɛ fanga ka kun cɛ ko o kow bɛ senna tuma min na a n'o ɲɛw bɛ ka ɲini tuma min na fɛɛrɛtɔn dɔw ta kɛ n bɛ fereke doni ye o gese la o kumana i k'a dɔn janjo masa ko min ye i k'a dɔn nin ko ninnu ye ko balan min bɛ nin ko la a bɛ fɛɛrɛtɔnw ka fan fɛ an bɛ don min na i ko bi
o tumana kibaye kafo ku o hakli utika jamana yi abe dego mi ngono nyeto lawa jamana be lahala mi na nyeto lawa ay wako mi nye furanje fanga mawi ko yala ubina uluka barachi ubolowa ulu ye para nyekeleke kata nyefe para flana okera kata nyefe uba nyini na saka se vadam ne biribiri ninga ta an kunche ni kalata ye chugo mina jamana be siga chugo korola e ko be ka senatelia tumami feretondo be ka balado la ni ko sena sumaya anyini nu ve jere ukonnala ministry uwele ka jere sigi uka hakli na ufale ninga ikado kono bara la chirimuru te dabara yewa beki kono tafo okumana ko tara kunche jatemina mina ayira ka fo ko bembalia oyero okula fereton yere dama ni nyonche ministry ga weleli ko kofe okuma ku masiga bekele na de fe minye ministry mi no nyeshine do jamana kado marani marata mbabo ko nyawo nyana bolima ale ko ni ye ikado ka fo wulika joke ka ikado fereton temene ko société civile ayu fona wele ka bela jele haju nyini ka don o ko na manya ka fo ko an ko ni ikado ka fo ngoni do bo an sena kaba no yeside o ka nyangili ngoni wi o hami kumbe bela o hami dara kerefe anga kalata ko nyina anga senatelia mana baro ka buluda fe mimbe wati buluda le ko fo an ngoni yo ke kaba kalata bina ta chugo minuna anyo fona ikado ko bela jele ke kaba o mana ko au civilu an ngoni ba au fona ka haju nyini ngalike chugo mi na ikado fanga bisiga sigi ikado kalata ikado mami bisugandi fanga ka sigo tigima nga kalata ka ke jele yala klenenya ani ladriya kono zolini gele awrete kalata mi ngofe ko na tabe fereto mbe bisi basa ne nywan sama samala okuma société civile ko awfuna ka ikado hakli na udi aywa minye ikado ka fo otemene ko be mi fereto yi ku ka made bo amafo bolomashi mamade ku ire de ka masugandi uninyonche dana ya kono obi no joro fa ni kulu njela o desele kake ma parti ere kemefla ani biwolonvla ni keli ona fro ko manane sugandi wala ngo memmi viewa c'est-à-dire ngola akodo bitwiri ngo dabali bangudi amba do di tuika barak no wallahi musala gate kuma do la kuyi no mala sa de jamana into kota proposition chubu bebala donc conseiller chama donc ayake tirage sori donc ayake élection finalement mo gore tado abdallah bamina okumana janjo abelaba ala tala ani malido ni dugo abelaba odela atilaba ma ore tala okumana janjo mosa ibaye ka fo ko femi ka do joro faba ni je kulukele konnala adesele ka nyana bo fereton keme fulani biwolon fulani kele munun la ko dona ulu ye ikado ukan uyera jero keneka uyera kumbe keneka hakilna volen volo uyero keneka ngamme nye sugandili ulu were ka fanfe uku joro faba sugande ukatu joro fa ngulula udesera koke ala nuka bembalia ni nywan sama ane hakli flan uire dama ni nyonje wako fereto munun vleni kibaye ka fo ku ka bembalia dara keneka ko chama na ko adara keneka fencha manvana steve mi nye politiki kebawi ibaye ka fo ulu ke ikado jamana akli ni atabulo be femi ngambi ani mago be femi nabi ulu nyeto la ko o kwana ko nu ku nyebo la afura ku ka sugandili minge kulu ingasigi yasa ko tabulo kanyana boko kumanga gese na sumaye kumanga ke hakli flan ni nywan sama ye o kwana ko ambe kata tabolo mununa femi jamana ye akoni ya kanu bi marake ba munun bebi ayre tonige to lula kuyi ulu ya kanu bi anga ni ngonu nyana boka kalata ya sai ka do jamana ga siga chugola ko ordre constitutionnel o kumana ko minye ka do fanga ya seke franje fanga ya seke ni bolo madalido ni nyankumbe do hakilina vole do ni wele dalido ku yu seko damayara ke ni mbela jilena o kumana ko je kulu kele mi minasigi ko AIGE no yi ka do ka fo AIG o ko femi ikado conseil national de transition ko olu ye ikado yele ma do ko la ko yele mani gouvernement ga klina o matani nyoy ko nga olu ye yele ma mi do ala ko bekera kata ikado fereton tigila ma olu kanunde la ko sabu ma wolon vlade kun fora gouvernement fe ko ku jorofa ko nga mi yesente olu ye yele ma do la ka ke matani duru ko sobe o matani duru o de tesele do kasorobi o ko na ko mi ye société civile ko lu kanga ma wolon vlan sugande yusu janyo masa ye klevla mi mla itoko tunna chemi dia otokotia mi dia otokotia baji dabi be ko ko ni ko beta ko laje ko fereton ga nyam fambalia ni bembalia ko ode dara keneka wa ku desele ga na kele mine ka kangele mvo administration territoriale ministry ikado ka fo ale mi gouvernement ga kumala sila fana ye ka bina wajibi ale de kansila za aka joji me fola jorola akana mala me ko imize ga nyana bo chugomi aka nyana bo te no ikado ka fo mi mbala mi ndala akanyana bo bela jile nyenye na pambara ko o ya akaketa yi nu masega be ala fiu ala dagale do ale desa aka joje me fola jorola aka kantige dajira ka akaketa uke
ka kunjirala o fana na ka fo ku joro faba olu sugandi ka beni ni juillet kalo kile mugani woro ye o fana sera ka soro masega biye dojme mugani wolovla o desera ka ke ko benata gouvernement yo fana muono bo ka wati duma alibi hakili jagabo ani ka do basigi kono u kai ka do politique maw u ka ma sugandi min bi se ka no joro fani ngulu njela no masega kesa ambe ka do ulu tagabla kerefe ga balaja to baraba awoyo yani balaga bo frela ambolo bla kerefe ga balaja to ku o mana u kadra kono be mi ka do kata bolo min vleni ko gbele ya fenve mana ka kula family kelaw ni kolosi kelaw ni jatemina kelaw ka fola ko o bela jile jude ka do fere ton tigila mawe ku bina laban ka tie di mawma mamunu nya jira ka fogo sebe ko tula mamunu yu buruja wati timenuna ani mamunu yu ka tabolo lagoshi wati timenuna ku bina jodo tigila mawma de sabu kanin ke wale de bino sementia o kuma na ko politiki buna kunga ibaye ka fo ko minye uluka joro fali ko adagaledo sabu beje vanga je mu vanga ani ka do fere ton sigiro machaya ko de na nini ko ba kunda nnu ye ko note ko ni ye ka do ka fo sende amini a vice president nani na koro ni ya le ka kuma laje no isa ka ujimi hop tipper numéro 10 numéro 10 ko numéro 10 de la ka fo ikado ka fo kai wele bla ikado fasoma ko minye politique ke ba koro fenve kunlo donné do keneka ko ka besalo ka bla kerefe ko an laba bi so nga jodi isaka ojimma ha kai okuya ka kunu tiere oh ngote bita etunde anga bi fana lame anga bita fana lame sabo kunu kuma di fikmao da fara ba chama je ko te nena kati lema masi ko ka te kurana ko le jwana ngono okuna jajo moza vai ka fo ko ale de laga ni waga kuma do ve okumana ko ku besa alo ku bla kereve ko yala ko amna jode amawa nyin gali to me mami nga nobla ni we Umar ko itaye anya sama ga bo sarde bu mako ko no ga bido mboli do Allah baba ka kunun jodi ama kromro nga onaka ikado bi kayeta tikile na mitamise ni ala ka je ko nu mako ko anwie politique yere ta jamana mununa yala olu be ni bebowa libéraux centraux ani socialistes ni nous var la nyanga ni parti ko hakila ko ide tuma dola ni parti ko hakila ko mana ni zoro ka gele tuma dola olu yere tabe fla gauche ni droite donc fi gauche droite apana tandri yere tala parti munungo ko olu ye socialiste wi no olu far la nyanga munungo ye libéraux yi munungo ko ngafo olu ye muwere tuguni amana ke tugo ni ma sugandile manganga gele parti libéraux ma kema flani biwolo flani kele Allah parti mingo ka libéraux yi o bugla ka stopper mingo kale elie o beke attaquer ya fa moi parti mingo kale attaquant de pointi o beke défenseur mingo défenseur o de beke gardien bon c'est comme ça la politique du Mali voilà c'est comme ça on nga fereton wa ado daire u toy ana tigi na ga somo ay tamanta somo tu no fere al somo tu no daire respecter nous yere Allah ko son sa voilà o am tise ga ansigi ko o ko te ba nyaka nu la me ko bokari so ga ha to ko ngana ko ba fo an tise ko te ba nyaka nu la je ko an panga sabati ola ngala tona ko bro ikado ka fo amitanye indépendant ne be mbolo mono ba no fe ko nga jamana anake na kele ni ki ijoro la ikado minti ben ka ira ka fo oti ben wa min yere be ikado ka fo baraka keni uye o ko affaire de 49 militaires ivoiriens munu no lu la jora ikado bamako je kallo temene akletan Nations Unies ka tidemi ni ale nana ko chargé des opérations de maintien de paix probro ananga ministre mi na nyesine no anga jamana ni jamana woro cheki baro nyana bolima na be angara mogo Abdoulaye Diop Kofo o kuma ko sigi mi ni ya ke kunungu pro ku dado na krofo chamana ikado Nations Unies ka tiden krengelani kale yere ya ye ka sonka jongo ala fo dysfonctionnement be ikado ka fo baraw la ministre konana majenge belew olu de be kado ka fo ministre ka baro la Mali konnana jongo wala e check ya do ya fo de na ministre re de kataka boya ta kuma chiara mi ni katawo akuma chiara ko Gormaro kuma chiara ngan sembola ikado mi Abdoulaye Diop ko Mali tit nosro Mali tit nafasro Mali ti yere nyinini yere ke ka fo ko ani maka bla nyona sango afada jamana autant dabulo yo autant le ministre Diop précise que le Mali ne souhaite la guerre avec aucun pays voisin abada
foni min ya laɲini ko Mali to ɲini fiu ngani ya an laɲini i b'an sɔrɔ dɛ o kuma ko kama i k'a dɔn min ye ministre Abdoulaye Diop ye k'a y'a kɔrɔfɔ k'a jɛya i k'a dɔn bugu ni k'a dɔn k'a fɔ dibidibi min fana tun bɛ yen n'o ye k'a fɔ ko Mali y'i mɔnɔ bɔ ko dɔw ka na i k'a dɔn surunna dɔ la k'o tɛ tiɲɛ ye dɛ ko kuma ko an ka jamana i k'a dɔn ministre Abdoulaye Diop k'a ye kibaruya jɛlen ni i k'a dɔn a da maa tulo kan maa min n'o ye ministre ka ciden min nana o kumana o yɛrɛ ye tellement que tiɲɛ fɔra a ye ka dalu yira a la wale minnu n'olu kɛra n'o ti bɛn olu bɛɛ lajɛlen yiralen kɔ a la k'a fɔ ko tiɲɛ ni Ala kan k'ale yɛrɛ jigi tɛna kosɛbɛ ko nin wale minnu ye k'an ka tiɲɛ fɔ ko Mali bɛ a jo fɛ o kumana ko jo min n'a dila Mali ma kɔrɔ ko an ka ministre Abdoulaye Diop ko n'a ta bɛɛ lajɛlen ko maaw ka jamana bɛ dangan min na bi o de ye yala min bɛ tali kɛ nin wale in na Mali justice ye k'a dɔn sɛgɛsɛgɛli daminɛ ka ban maa dati don o kɔrɔfɔ la anw ka kiiritigɛlamaw bɛ o baara kɛ nka u n'a ta bɛɛ ko olu bɛna fɛɛrɛ tigɛ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ o kumana o bɛnɲɔgɔnya minnu bɛ yen i k'a dɔn nɔgɔya da o nɔgɔya da bɛ se ka kɛ nin ko in na kɔrɔ k'u bɛ nɔgɔya da ne ka a ɲini k'o de y'a to Togo ministre min ɲɛsinnen don a ka jamana ni jamana wɛrɛw cɛ o kuma ko k'a fɔ ko maa taara ka taa jamana ye anw ka jamana ko nin wale in kɛli kɔ k'u ye ɲinini kɛ ko maa ka na surunna dɔrɔn kɛ ko anw dɛ ko jamana fila yɛrɛ tun bɛ yen k'olu bɛɛ lajɛlen ye o kumana u yɛrɛ proposer olu bɛ na i k'a dɔn k'a fɔ kumana kumaɲɔgɔnya kɛ anw ni Konowari cɛ o k'o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen Mali y'a ye k'a fɔ danaya bɛ i k'a dɔn k'a fɔ ni Togo cɛ parce que dangan min na bi Mali jamana sɔnna o ma nka ko k'a fɔ Mali de y'i mɔnɔ bɔ ko minnu bɛ o kɔrɔfɔ n'o kuma lase k'o tɛ tiɲɛ ye dɛ kɔrɔ ko kuma k'an bɛ donnin minɛ ko bi n'i sigi n'i k'a dɔn k'a fɔ n'a kɛra Abdoulaye Diop ani k'a dɔn maa min ni o ye kɛrɛnkɛrɛnnen na Nations Unies ka ciden k'a kibaruyaw bɛɛ lajɛlen dilen kɔ a ma k'a jɛya k'a jira k'a fɔ anw ka jamana Mali ko Mali b'i kɛlɛ ɲini ni jɔnni ye k'o nafa tɛ anw ka wa anw tɛ o jamana ye ko i k'a dɔn jamana in a farafinna bɛɛ bɛ Mali dɔn bɛɛ b'a dɔn Mali ye i k'a dɔn k'a fɔ danbe jamana ye wa Mali de bɛ wuli ni ka i k'a dɔn k'a fɔ badenya ni ciɲɔgɔnya ni k'o ɲini ani jamana caman cɛ ko anw ka jamana t'i k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya ɲini ani jamana wɛrɛw cɛ wale min fana kɛlen filɛ kɔrɔ k'o kumana diplomasi kɔnɔ n'o ye jamanaw ni jamana wɛrɛw cɛ k'o bi nɔgɔya da o nɔgɔya da kɛ k'o kumana jamana marabaw bɛ o minɛ kɔnɔ nka Mali justice fana i k'a dɔn k'a fɔ min daminɛ k'o ti jɔ o sɛgɛsɛgɛli bi kɛ o kɔni maa minnu nanen filɛ dalu foyi ma ye u bolo yala olu bɛ se ka na cogo di i k'a dɔn k'a fɔ ko k'a sɔrɔ hali min ye i k'a dɔn wale minnu kan ka kɛ olu si ma sigi sen kan o kuma ministre Abdoulaye Diop k'a ye nin tiɲɛ kɔni jɛya k'a latigɛ bɛɛ ka kɛ a seere ye k'a fɔ ko min bɛ ka fɔ o kumana mun y'a la tiɲɛ ye o yira la i k'a dɔn k'a fɔ maa la n'o ye Nations Unies ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen ye wa a yɛrɛ ye jɔnko Ala fɔ ni ka sɔn o y'anw wasa sa o y'anw wasa ni viye ɲamaku jibo ni dafasa gɛlɛya lajɛ i b'a fɔ pasa ɲimi wulu da i sijɛ kɔrɔ i ti miiri k'i seri i sadingɛ da la Ala na u ka ɲa cɛ ma n'o tɛ laban ko juguya b'a sɔrɔ dɛ wallahi n'u ka ɲa cɛkɔrɔba in ma Ala ka lasegin k'a ye a y'i dafasa gɛlɛya ma ko Nations Unies de kan ka bɔ yan ka kow jɛya Mali ye wa a jɛlen ye nin Mali a bɔra dɛ viye ɲamaku ji e ko cogo di sisan mettre un peu dans son Nyamakoji. Mali doit mettre un peu de dans son Nyamakoji. La ganoya. La ganoya. O tumana ko anw ka cɛkuma fɔla wele e bɛ se ka maa minɛ cogo di o b'e bolo ka tila ka kule bɔ k'a n'an bɔ bolo la o bɛ se ka kɛ wa hakili bɛ sɔn nin ma cogo di u b'an bolo yan ka ban n'anw de ye cɛkuma fɔla wele an kɔni m'a wele ka kiiri jɔ an bɛ kiiri tigɛ cɛkuma fɔla dati don kiiri la nka a bɛ nɔgɔya cogo min na jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ cɛkuma fɔla da bɛ se ka dan yen ma nka min y'anw ka jamana kiiri ko ni i k'a dɔn binganikɛla maa 49 minɛni ye a tɛ se ka fɛn f'o la dɛ o b'a anw de bolo a n'an ka kiiri bolo wa n'an y'a tigɛ k'a bila yɔrɔ min ni maa min ko k'o tɛ an b'i bila k'u bɛ bila nkɔnifɔ kɔrɔ an ka taa sugu la an ka taa sugu la an taara sugu la an seginna ka na an nana ni nisɔndiya ye dantigɛli caman t'o la dantigɛli jan t'o la den Ala ka barika don ya masha Allah maa de bɛ dugawu kɛ samaden ko Ala ka si d'a ma siga t'a la n'o tɛ ni barika bangena Prince Diallo Ala ka barika don i la Ala ka si diya d'i ma y'a mɛn yɛrɛ ko Senugaden don a m'a ka kin bila kɔfɛ diɲɛ fara lahara kan a ko n'i ye kuma jugu fɔ ale ma Senu kɔnɔ k'i b'o kɔlɔlɔ dɔn siga t'o la dɛ k'olu di nɛ ka di nka kuma sɛbɛlamaw de bɛ bɔ a da manamana kan t'a da dɛ ni disi gosi n'i ka don i bɔrɔ ye kaso kanu n'i bɔrɔ kanu ye y'a fɔ limaniya belebele dɔ ye hali jamana kanu o tɛ bato ye a bɛ ka jɔn fasa da ta Maliba tɛ yan cɛnin ka a taama da a ka kin ma dɛ a b'a faso fana fɛ Ala ka si d'a ma ya masha Allah ko Faransi welela k'a ko fura b'ale bolo lɛ bɛ se o tulu jago la mun y'a ko ngoro koyo
Akoko kodi mi furate ya fala nyedi mi furate. Ngo lebsi turu jagola mu ya ko ngoro ko yogo yo. E Faransi yere parasol mimbe kuna Amerique. Kawka na fura ko ka keleke bi kawka kise au ka keleke kise yere bete teme clean naninga. Ay reserve yere. Ay reserve yere be Faransi be clean nani kele wa bane oyi. Koni manya numa. Ay kaba godo. Ay wiro ka doni bawde afode. Sigatala. Am masi am go teka si. Ay. E ande blagata. Am go shite ka si. E ange blagata tukile njesa. Ni ndara turuke ay ko se macaroni made. Macaroni so be pali gatri furgo mbaka maya ba. Kabikele mboko ni fwawi. Ala ga no ya. Voilà. Koromro ma la jaba fu ko so be. Ala la me bo mi dauda boare bla ko ba Allah deni tanga na. Inshallah. Ani ka do ka fo krengre na. Awa. Jira ke ba sangari bu gouverneur. Ablay paspi. Il a gouverneur ani gouverneur be. Awa. Ani ka do ambi présidence yere fu ka hakila nyuma talela. Ne reka kaya magan kura. Ne de. Lieutenant Sarkozy. Lieutenant Fouzendaou. Abeka an lameni wati. Tubarikala ka barkai. Olu kera promotion kura yo. Tubarikala ka ala ka barka do. Ya masha Allah. Neka kaya magan kura. Lieutenant kura ni. Basi de. Doge flageja Bokarso afana bel lameni na akoko Ablaye Job ka ando ani do. Otumana jamanja ya yanga ye. Amabala na sabu ale yere yanga le do. O ni ye buruburu yere ki kunga fara jamanja ya kawa. Ibe wele de ko sarafo. Ani jeton gon bi ku. Sarafo. Kajani be. Mo be grino fede. Nouveau réveil mbale taoka. Ni nouveau réveil ta ikado ani sosu. Ale ikado ka fo idado jadi maula sahili bolo kono ya ki idado ka gulola ka waraka. Ako sahili bolo jadi mau sarale do kalo. Wa bi kono to katase wa kememba. Yai. Kalo. Demsenu. Ani sosu de fleka kan banyita. Ayo bashi. Ako jadi mamu no be sahili bolo kono. Wa bi kono to katase wa kememba ku be ukelengele ne bugo takalola. Fe miye kuna fono ye ani ko tabulu ye. Kika ko fona ya cement ya kafo. Ma fata ani ba do shia minfa ani be kulu minfa kika sorobi ya kuba ya kadda ofanaka. La hawla wala quwwata illa billah. Yere ni ate ni ko bandai. Kangan sigi ko laje. No luga primu yode. Ni ye shia minfa wala ma ye jama kulu minfa wala ye barake ba minfa. Subhanallah. Société civile fali ukasorobato la. O alo keli ukasorobato la. Ya isawa. Janyo mbasa mitani ikado ani sosu kakumaye. Ani sosu akafola. Aya jira ka foko femi ikado nunu chieni kela jugu. Kodo mbali munu mfle nie. Ani ikado jiro chienao. Ko luda mandankulu mimbe ikado ka fo ka uyerekele do. Yoro ni nyonche. Ku take ka mau ninda dingenindala. Ko kata ikado ka fo golfu de Guinée. Kana temesahili bulo kon nafe. Kata kunche fo lak Chad. Ikado ko nunu nga chieni bulo dale do ni tabu ni mono bole ni yoro mono bole nunde la. Jadi mamu mvleni ibaye ka fo ku katabulo ku ni jekulu jugu wera de tege be nyambulo wa kulu sigero maka changwe ngamuno sebe korola do ne dobi oye Boko Haram mujiawo ani ka do akmi Al Qaeda Maghreb Islamique ka do Maghreb Islamique ani MNL la ko kata se ko ulude kun lado ko de ndo kosa dani na ngamuno nye imiye nunga tabulo ewa uka bara ire kerengerende ti dore ye flamberu bara no nyina mini fura uferelie nyina mini venfere nikati gelea bara oni sharia soso bara o yoro muno mbe no ni jatete uluka wala ma marate bole uluka wala ma manye maute wala ma lakana tigla maute ko koni uka batemesra ekoi ube fejugu juma onde fere cocaine cigarette marama feun aka ali adama de ko nunu mba tarafiki ke ka jula yake ka mau bo jamana ni jamana kata tungana tala kuka bara benendo ni bela jele matungana nge chama mbe ko ni manu lebu la teme kata tunga fe kuka bara de ni ye kungolo fandam banda ukono yoro labla lew o ko nu ye trafika undi dina maute ala maute mi ye jatike wale ke batike la mawi ani jadi manu no munu mfleni iba ka fo ko mi ye adama de ya refanshi kuka fo eto la ube soro de nofe ku be mani vivere ube mautike ka sahara chechi nu ye katu bla tungana tasira uka aiwa ko mi ye ka doje kulu jugu mnu kusigoro macha ya ledo munu lakodone munu malakodon kika do ku chama de be ka do sahili bolo konnala konga ko areto akakolodo okera libi chili yayi wallahi ko Sarkozy tara libici domina anaka ota utara ikado libici ka yereke ko jamakulu odidengulu jenze kabla mauka ka dondolu ga nyachi kabla maula okuma iba ka fo jatige wale keba nu ani jadi mau ulu de jenze ne vle jenye fe ku take ni kare karabaye ani ikado ni katigele wale okele ka nyeshi mauma waku ni kado chenengela jugu kulu wera uditege be nyambulo munu nga barate dore flameru ni jego manfla bara uko waku no luka jenyo anjugu ya ko wako mai jamana yere
uba ka ke jamana munu na o jamana yɛrɛ kɔnɔ den dɔw bɛ fɛ do u fɛ jɛɲɔgɔn juguya la ka sabu kɛ nata ye wa i b'a sɔrɔ siya dɔw olu b'u yɛrɛ sarakaw ma siya dɔw maa ɲɛmaw olu b'u kan d'u ma ka siya tɔ bɛɛ lajɛlen tɛgɛ tɔnɔ min ka da u kɔ u yɛrɛ kun kelen ka sɔrɔ kama u ni bandi ninnu ni ka dɔn wagabo ni trafika ninnu u bɛ sɔrɔ ka jɛ baara ma o buruburu bɛ jigin olu yɛrɛ kun o kumana k'u ka baara tɛ dɔwɛrɛ yɔrɔ tiɲɛ baaraw kɔ u ka baara tɛ yɔrɔ yɛrɛ ni kati gɛlɛya baaraw kɔ ko jadima ninnu yɔrɔ minnu bɛ yen ni fanga tɛ bolo kan k'o de ka d'u ye fo k'a fɔ a to ten ko wa k'u bɛ i k'a dɔn kɛlɛ o kɛlɛ la o kun de ye ka kɛnɛ fɛrɛlen sɔrɔ u bɛ se k'u ka julaya cɛjugu in kɛ o kɛnɛw fɛ trafikanya kɛ o kɛnɛw siraw kan cogo min na k'u b'a ta i k'a dɔn kabi ba kɛnɛ min bɛ yen n'o ye geji ye ko océan Atlantique o kɔgɔji kɛnɛ min bɛ yen kana se Mauritanie ma ka tɛmɛ ka taa i k'a dɔn ko anw ka tilebinfɛ jamanaw kɔnɔna la ka Sahel cɛci ka désert cɛci ka taa kun cɛ i k'a dɔn jikɛnɛba fana na n'o ye Méditerranée ye ko ninnu ka baara bɛ kɛ o de fɛ trafikanya don wa k'u ka cocaïne bɛ tɛmɛ nin yɔrɔ ninnu de fɛ ka bɔ ka taa Amérique ka taa farajɛ jamanaw la ani ka bɔ yen nɔ ka taa jamana wɛrɛw la ko nin de y'u ka siraw ye u ka sira dɔnnen ye nin ye i k'a dɔn Anissa Sossou ka fɔ la a ko ninnu ka baara ko i k'a dɔn k'a fɔ ko u bɛ i k'a dɔn baara minnu kɛ Saheli bolo in kɔnɔ ko n'a si dɔnna ko Saheli bolo maa bɛɛ b'i bolo fara ɲɔgɔn kan k'u fanga kɛ kelen ka wuli ka ninnu kɛlɛ ko n'o tɛ ko fɛn min b'an kun k'an t'a dɔn ko ninnu ka julaya k'u bɛ k'a kɛ taabolo min na k'u tɛ fɛ koronga don o la cogo si la fɛn o fɛn bɛ se ka kɛ balan ye olu ka i k'a dɔn nin jogojuguya in cɛ k'u kɔni tɛ i k'a dɔn siga fiyewu u b'o salo ka bɔ u ɲɛ o de bɛna n'u ka tiɲɛni jugu ye wa k'u kɛlen don k'u jabalaw sigi yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na i b'a ye k'a fɔ k'u ka tiɲɛni bolodalen don yɔrɔ o yɔrɔ la i b'a sɔrɔ u ka maa dɔ bɛ yen o jamana den yɔrɔ dɔ fana b'u fɛ jɛɲɔgɔn juguya la ayiwa ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ ko u ka i k'a dɔn sɛgɛnbaatɔya o fana kɛra sababu ye u ye maa caman sɔrɔ ka fara u ka jamakulu kan ko sabu sɛgɛn bɛ funankɛni minnu na olu t'a dɔn u b'a kɛ de bi sini na guwan ko olu caman bɛ yen u y'olu hakili tiɲɛ i k'a dɔn k'a fɔ ni wariko ye k'olu fara u kan olu ka bila u yɛrɛ bɔ ɲɔgɔn kɔ n'u fasodenɲɔgɔnw na ko o fana ye i k'a dɔn u ka taabolo dɔ ye ko n'i y'a fila funankɛni min tɛ mugankɛnɛni fila tɛ ɲɔgɔn gosi o kun n'i y'a jira o la k'a fɔ ko kalo o kalo ko 90 ni 100 bɛ d'i ma wala ko bɛ mun kɔnɔ bilen n'a ma t'i kari o ko la ko dɔw bɛ t'u kari a la k'a sabu kɛ ko i k'a dɔn se tɛ n ye dɔw bɛ t'u kari a la ko n bɛ fɛn sɔrɔ n bɛ tila ka tɔgɔ sɔrɔ wa maaw bɛ tanga d'an kan dɔw bɛ t'u kari a la sabu dusumakasa ye n bila a ko la k'olu de dɔw ye mugu pɛrɛn ta bilabaw ye u b'a fɔ min ma ko agent explosif improvisé k'olu dɔw de b'o bila ko minnu ka baara y'o ye k'olu ka sara ka ca dɛ nka n'i ka i k'a dɔn mugu pɛrɛnta n'a ye civil fa n'i sara ka ban i ka sara ko kɔni o ma ban n'i ka mugu pɛrɛnta ye civil fa bɛrɛ tɛ d'i ma n'i ye sɔrɔdasi fa o ye nafolo ye n'i ye farajɛ fa o ye nafolo ye olu de nafolo ka ca wa bɛɛ b'a ɲini k'olu de fa sɔrɔdasi ni i k'a dɔn farajɛ i y'a faamu ani i bɛna siya min fana fa o siya in n'o y'a sɔrɔ o b'u ka i k'a dɔn maa fataw la ko e ka sara ka ca nka n'e ka mugu pɛrɛnta ye civil de fa wa i bɛ dɔɔnin sɔrɔ nka i k'a dɔn i ka sɔrɔta tɛ nin maa kofɔlen ninnu ta bɔ o kumana ko min ye i k'a dɔn k'o ɲɛsinnen de jɔn ni jɔn ma farajɛw a n'anw ka wolomasiri tabaw ani diɲɛ jamana wolomasiri taba wɛrɛ minnu bɛ yan i n'a fɔ minisima a n'a ɲɔgɔnnaw k'a ɲɛsinnen don olu bɛɛ lajɛlen de ma nka min ye i k'a dɔn jamanaden gansan ye wa ko mugu in tɛ da anw kama koyi anw kɔni bɛ taa don a ko la de wa u ka sɔrɔ fana to o la ko nin de ye jateminɛw ye minnu kɛlen don ko farafinna bɛ gɛlɛya min kɔnɔ farafinna bɛ degun min kɔnɔ janfa min talen ka farafinna sɛgɛrɛ k'a sabu kɛ i k'a dɔn u ni jamana kɔlen dɔw bɛ ɲɔgɔn bolo u ni setigi jamanaw de tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo ko ni farafinna y'a dɔn janfa min b'a kun kan ko farafinden bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan ka janfa in kunbɛn ko n'o tɛ ko an k'a jateminɛ Saheli bolo kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ ko ni maa ninnu ko baara jɛlen don u bolo cogo min na ni jigi t'u kɔrɔ k'a tɛ se ka kɛ ten wa hali ni jigi b'u kɔrɔ anw yɛrɛ fana ka fara ɲɔgɔn kan baliya k'o kɛlen don fiɲɛ ye an bolo o fana ko farafin jamana minnu bɛ yen ni degun b'u da la k'a ka kan olu k'u fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kulu kelen ye ko yɔrɔ yɔrɔ bɛ yen ni fanga tɛ boli yen kan yɔrɔ yɔrɔ bɛ yen ni foroba cakɛda tɛ yen yɔrɔ yɔrɔ bɛ yen ni jamana ka mara tɛ boli yen kan i b'a ye k'a fɔ k'o de ye ninnu daga yɔrɔw ye o de ye i k'a dɔn k'a fɔ u ka binganni kɛ yɔrɔ ye kɔsadani na bɛɛ y'a ye k'a fɔ k'u taara bi Togo kan Benin Golfe du Benin k'u taalen don daga yen de fana sisan k'u bɛ baara kɛ cogo jumɛn na
ayiwa ko min ye ka dɔ k'a fɔ yɔrɔ min bɛ yen n'o ye tufin ye ko pandiari o bɛ Benin kɔnɔna la ale ni i k'a dɔn Togo dancɛ cɛ ko ani Burukina fana ni dancɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko yɔrɔ min fana bɛ yen ko parc W ko nin yɔrɔw de y'u daga yɔrɔ ye o tufin ninnu de y'u daga yɔrɔ ye wa ko min ye k'a dɔn ka taa se yɔrɔ jumɛn ma tuguni Benin ko Kafundo ale ni Burukina dancɛ la ani Niger dancɛ fana na ko ninnu daga yɔrɔ bɛ yen fana ko u dagalen bɛ a ka ca ayiwa k'u bɛ kɛnɛ min n'o b'u ka mara kɔnɔ bi o bɛ taa kilomɛtiri 500 ani i k'a dɔn 63 280 u ka mara bɛ minnu kan wa u ka tarafikanya baara de bɛ ka kɛ nin sira ninnu fɛ ko yaasa an ka se sɔrɔ ninnu kan ni jamana bɛɛ de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kelen ye wajibi la ka i kunda ninnu kan i k'a dɔn dagajugu ninnu da walo ka bɔ an da la wolomasiri taba minnu bɛ yen n'o ye Togo wolomasiri tabaw ye ala ni Burukinakaw olu kɔni y'u bolo fila jigin ko Togokaw dusu tiɲɛnen bɛ taa tuma dɔw la ka taa dangari ninnu na fo Burukina dugukolo kan ala ni u bɛ taa baga u ma min kɛ wa ko o fana ye yɛrɛ kumabɔ ye dɛ sabu olu bɛ k'o kɛ kɔnko ma bɛ nɔbɔ ko la yaasa don n'a nataw la u kana na hi kɛ olu fana kan o kumana olu bɛ ka kɔ ka k'a dɔn ko ninnu k'a dagun wa ko min ye olu ka wuli ka jɔ ye ko u bɛ k'a kɛ cogo min k'an bɛɛ k'a kɛ ten ko nafa de bɛ farafinna bɛɛ kan min ye Ani Sosu ye Anani Sosu ale ka nɔbila sɛbɛn ni an y'a bɔ i k'a dɔn le réveil kɔnɔ nouvelle réveil kɔnɔ u ka bidon boli kɔrɔbɔrɔ nin ye bilasiraliba ye nin ye kalansen ye min ni mɔgɔ kan ka i sinsin a ko k'u sɔrɔ yɔrɔ bɛɛ dɔnnen nin u ka taabolo bɛɛ dɔnna o kuma k'a tɔ b'an yɛrɛ bolo ala ka nɔgɔya kɔrɔbɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ fasiri la an bɛ taa nɛfɛ min ye le destin an bolo mɔnɔ bɔ a nɔfɛ Amadi Diko ale kuma an bɛ n'a sɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ Kolonɛli Asimi Goyita ale kɛlen don ni ka i k'a dɔn dugutigiya don bala bi ni ka laban k'a fɔ ko an ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ an ka segin an ka danbe kɔrɔw ma kɔrɔbɔrɔ o kuma ko baaraw olu kɔni ye ninkura fiyɛ anw ka jamana yɔrɔ caman na wa caman ye nisɔndiyaba sɔrɔ o ko sen kan fasiriba n'o bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ le destin Amadi Diko a ko k'an ka taa Garalo bɛɛ i k'a dɔn k'a fɔ Buguni marabolo o kɔnɔna na min bɛ tali kɛ i k'a dɔn tarata tɛmɛnen juillet kalo tile 19 k'u ye i k'a dɔn k'a fɔ Garalo dugutigi ni k'a sigi golo kan o de tɔgɔ ye ko Jean Sangare kɔrɔbɔrɔ k'a sigira i k'a dɔn k'a fɔ dugutigiya golo o kan Garalokaw olu fɛ yen o ko nin kɛra i k'a dɔn k'a fɔ o kuma nisɔndiyaba ye a kɛra wasaba ye a kɛra i k'a dɔn k'a fɔ sigida bɛɛ lajɛlen ka bɔ ka caya ni ka taa a ko ni ka seereya fasiriba y'i kanto ni a bɛ Amadi Diko ko fɔ a ko walasa i k'a dɔn k'a fɔ min n'o bɛ tali kɛ nin ɲɔgɔnna kɛnɛw la o kumana tariku o bɛ caman bɛ lase ka denmisɛnninw k'olu kalan yala o kumana dugu in a kɔrɔlen ye jumɛn ye a laada kɔrɔw ye jumɛn ye k'u da donn'o bɛɛ lajɛlen la k'u y'a daminɛ kabi Disankaw fɛ yen ni bɛ tali kɛ Garalo a tutigɛbaw la olu minnu n'u k'a dɔn sigiyɔrɔ fɔlɔ kɛra Disan ye n'o bɛ i k'a dɔn kɔ kelen komini kɔnɔ o kumana k'u taara ni ka taa i k'a dɔn k'a fɔ maakɔrɔ kaburu k'olu jura ni ka i k'a dɔn k'a fɔ ɲɛfɔli caman kɛ maaw ye minnu n'olu ye kibaruya ɲininaw ye n'u ye kunnafoni dibaw ye walasa ka ɲɛfɔliw caman kɛ fasiriba ko min bɛ tali kɛ Garalo a tariku la Tɛnɛ Sankare i k'a dɔn k'u donna ale yɛrɛ o kumana ka ɲɛfɔliw kɛ i k'a dɔn Disankaw olu fɛ yen o kumana ko min n'o bɛ tali kɛ i k'a dɔn u selen kɔ Garalo yɛrɛ dugu kɔnɔ o kumana dugutigi n'o bɛ Jean Sangare kofɔ u taara ni ka taa i k'a dɔn laadaw olu bɛɛ lajɛlen sigi Disanka minnu n'olu ye i k'a dɔn k'a fɔ u ka sigiyɔrɔ kɔrɔw ye o cidenw ni i k'a dɔn olu laadakɔrɔtigiw olu bɛɛ lajɛlen nana ni ka seereyaw caman kɛ badenw k'olu bɔra Cɛmala a fantan 4 bɛɛ Cɛmala a duguw sigidaw bɛɛ lajɛlen kɔrɔbɔrɔ ko min bɛ tali kɛ tariku caman na k'olu kɔni sɛbɛn kɔrɔ ɲɛfura nin kɛnɛ in kan min n'o bɛ tali kɛ Ngolo Sangare la ale min ye i k'a dɔn k'a fɔ maasigibaa fɔlɔ ye o kuma ko ale ye maa minnu ni k'olu sigi i k'a dɔn dugu in na a bɛ Turelaw kaw kofɔ a bɛ Sisew ni k'olu kofɔ a bɛ Bertew ni k'olu kofɔ a bɛ Kanew ni ka olu kofɔ o kumana ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra maaw ye minnu lasigira i k'a dɔn k'a fɔ Tɛnɛ Sangare o kumana ale bɔnsɔn olu fɛ o kuma ko min n'o bɛ tali kɛ Cɛmakaw minnu n'olu fana bɔra Ɲakurazana min bɛ Kɔlɔnjɛba mara kɔnɔ ko maa si ma to nin kɛnɛ in kan i k'a dɔn ko dugutigi sigi senfɛ Garalo k'i b'a ye k'a fɔ sigida maaw bɔra ka caya nin ye dugutigi 11 n'a ye i k'a dɔn yɛrɛmarakafo tali ni bi cɛ indépendance ni bi cɛ o kumana ko Burama Sangare n'o k'a ma ko Boriba o kuma ko ale ye ɲɛfɔliw ta ni ka nin bɛɛ lajɛlen lase i k'a dɔn min n'o ye Cɛmala ba ni Munu cɛ o fana maire i k'a dɔn ani Buguni Sud o
meru ka i k'a dɔ fara ɲɔgɔn kan kulu o maa ɲɛma n'a bi Zumana Sangare ko fɔ ko ale ye nin ko ye ni k'a tanu ka laban k'a kanu kosɛbɛ a ko nin na kɛ kalansen ye wa nin na kɛ bilasiralikan ye wa nin na kɛ sababu ye i k'a dɔn k'a fɔ min ye sigida maaw ye k'u ka bɔ u kumana u ka sigidaw tariku kalama o ko nin sigi minnu n'olu kɛlen filɛ nin ye o kuma ko a bi kɛ sababu ye walasa Garalo a n'a ma kafo bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ min n'o bɛ tali kɛ dugu tariku ani bilasiralikan minnu n'olu ɲɛfɔra nin kɛnɛ in kan walasa sigi ni sigiɲɔgɔnya o bɛ se ka sinsin cogo min na u bɛ se ka i k'a dɔn k'a fɔ u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma cogo min u n'u jɛɲɔgɔnw ni k'a dɔn badenw ni ɲɔgɔn cɛ o kumana ko ɲɛfɔliw caman taara nin ko de kan nin ko in sigi sen kan parce que b'a ko laadala ko la o kumana ɲɛnajɛw nisɔndiyaw bara ani k'a dɔn k'a fɔ bala k'o kɛra ka fa bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ne ka taa a ko kuncɛ i k'a dɔn k'a fɔ ni dugutigi sigi ye nka Amadi Diko a bɔlen kɔ Garalo ale ka fasiri don n b'a dɔn ma min fɔ u ye sɔ caya ni y'a fɔmala kini ye a Sangarela ka dugutigi sigi kɔni Amadi ma sɔn k'o fɔ Amadi t'o fɔ dɛ Amadi de Diko ye o donc u ma min fɔ o ye Sangarelakaw ka sɔ cayara ni y'a fɔmala kini ye kɛ fa i kulo bɛ kuma la an dalen b'o la dɛ tabarikala o ma min dugawu kɛ Ala k'a kɛ k'a dɔn k'a fɔ hɛrɛ ye kumana ani dugunaw bɛɛ lajɛlen ma inshallah Ala ka dugutigi Ala ka si d'a ma a ta fanga ko Ala ka ne dugudenw kan bɛɛ Ala ka dugu jidi k'a kunna wolo di a ma ya mashallah janjo masa mɛ ne pananta ne pana ni y'ale ta ni ye maa ye min tun y'a ɲini k'a furumuso ni kɛnɛ karaba Katibugu sigi la cɛkɔrɔba yɛrɛ si bɛ san 60 la janjo masa ko a cɔ min na min ye i k'a dɔn 9e arrondissement maaw ye Bamakɔ kɔnɔ yan olu wulila ka taa ni maa kofɔlen in cɔ min o bari ale de y'a fasiri ne pana kɔnɔ bi a ko min ye i k'a dɔn commissariat 9e arrondissement maaw ye min n'a maa ɲɛmaaya bɛ Dawuda Jara bolo ale kɔni bilefile ka taa i k'a dɔn i tɛgɛ da cɛkɔrɔba dɔ tɔn na cɛkɔrɔba min i k'a dɔn a kun y'a ɲini k'a furumuso ni kɛnɛ karaba ayiwa ko i k'a dɔn Ala ma a ni d'a ma ko nin ko in kɛra Katibugu fɛn min ye o bari ka fɔ ye a ko i k'a dɔn kunnafoniw y'a yira ko Bete o ye cɛkɔrɔba in tɔgɔ donnen ye Dibila Bete ko i k'a dɔn k'a fɔ k'a y'a ɲini k'a furumuso min ni kɛnɛ karaba o ye Aka ye Aka si bɛ san 39 na min ye Bete yɛrɛ ale bɛ san 60 la o kumana ko min ye i k'a dɔn a bɛ san 3 bɔ ɲɔgɔnko bi nin kɛwale in kɛra Katibugu o kumana min ye a waati ye Aka mankutu ye diɲɛ lamini e ko an yɛrɛ dama don nin ko ninnu dɔw la yan wa fɛn min ye kunnafoniw ye labanna kunnafoni cɛri sira kan o fana mankutu cayara n'o ye réseaux sociaux ye o kumana janjo masa ko min ye i k'a dɔn k'a tun y'a ɲini ka muso in gɛn waati dɔ la ko o kɔni ye bɔnɛ de ye ka se ale ma ko muso in kun tɛrɛ ka go ko kaba ale y'o to ko ale ni ɲani de bi ɲɔgɔn na ko muso in kɛra ale bolo bɔnɛ de ye a y'a ɲini ka muso furu sa muso y'a yɛrɛ ta ni i k'a dɔn i man di maa ye fura t'a la koyi o kumana muso y'a faso sɛgɛrɛ ka t'i sigi a faso la i ko ma kɛ nka ani fasolamaw kana t'i bolo fila da i sen kan ka kɛ kungo ye olu bolo muso ye dɔgɔ ɲini daminɛ sɔgɔma o sɔgɔma a bɛ soli ka taa kungo la a bɛ taa dɔgɔ ɲini a bɛ n'olu kuntigɛ ni k'olu feere k'o k'a musaka misɛnninw ye a cɛkɔrɔ o de y'o kuma mɛn cɛkɔrɔ in i k'a dɔn e ye maa min gɛn ala jɔjɔlimajɔ kun ye jumɛn ye janjo masa i k'a dɔn cɛ de y'a mɛn ko muso bɛ soli ka taa kungo la dɔgɔ ɲini na a taara i k'a dɔn muso de bɛlɛ o dɔgɔ ɲini yɔrɔ la ani muso ye ɲɔgɔn ye waati min na ani bese de bɔra ka muso tigɛ k'a caron fa bɛɛ lajɛlen fɛ ka bese bari muso la fa bɛɛ lajɛlen fɛ bete y'o kɛ min kɛ a ye kɛnɛ minɛ sentɛgɛ ni kolaba a yɛrɛ fɛ ko muso taara su la k'i boli ka taa muso somaw fɛ yen ka taa f'u ye k'u ka t'u denmuso su ta k'ale y'a fa k'a filɛ kungo kɔnɔ ye o kumana a y'o fɔ min kɛ a y'a taara ka so a ka koso ni kasaw a y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ sentɛgɛ ni kolaba ye i k'a dɔn k'a fɔ san 60 gɛn ka dɛsɛ kɔda la nɔrɔ kɔ a y'a kɛ sentɛgɛ ni kolaba ye san 3 bi i k'a dɔn k'a fɔ ko maa t'a kibaruya kalama a mankutu ma dɔn nka ala barika la muso i k'a dɔn k'a fɔ maaw taara bɔ a bananen kan olu ye muso ta joona ka taa n'a ye lapitaniso la n'o ye kɛnɛyaso ye muso taalen kɔ ye kɛnɛyatigilamaw y'u seko damayira kɛ a ni kisira muso ma to bananinda in na bilen o kumana janjo masa i b'a ye k'a fɔ ko cɛ de nana i k'a dɔn a yɛrɛ fɛ ko bɛ tɛmɛna sa ko bɛ banna sa bete ye cɛkɔrɔba san 60 a nana poyi ten don dɔ ka na i yɛrɛ kɛ i ko ma kɛ ka n'i sigi k'i da gulɔbara ni sigi o kunnafoni o dara komisɛri kulo kan waati min san 3 anw bɛ k'e ɲini a fɔlen k'e nana wa hali ne bɛ mɛnɛmɛnɛ wo la anw bɛ t'e kama o komisɛri Dawuda Jara ale i k'a dɔn k'a fɔ